ne tɔgɔ ye Adel Samake ka bɔ Renouveau la. Ne ka ɲininkali n'a fɔ Ayise y'a fɔ cogo min an bɛ bayɛlɛma hukumu kɔnɔna na ministre ɲɛma i bɛna waati min gouvernement y'i sinsin bayɛlɛmali ko in kan ka yira k'a fɔ an ka sariyasun yɛlɛmali b'o la sariya kɔnɔ ko n'o ye kalata kow ye olu koɲɛw b'a la ni ko caman ka i ka laseliw lamɛn bi tubabukan na fɔ ka se bamanankan na n y'a faamu ministre ɲɛma i b'a fɔ k'a fɔ a bɛna kɛ bayɛlɛma bi kɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la bayɛlɛma a bɛ daminɛ waati jumɛn kalo 24 min ni aw kɛn bɛ ka u fɔ ko furancɛ fanga bɛ k'o la a bɛ koron u kɔnɔ wa ne ka ɲininkali filɛ n b'aw fo. Ne ye Amadu Umar Jalo AMAPO ka cakɛda min bɛ yen nɔ n'a ɲɛsinnen bɛ balikukalan lawaleyali ma ne y'o ɲɛmaa ye a fɔ a ma ko kibaru ɲininkali min bɛ n bolo o ye kalan taasira ye bayɛlɛmaliw la a y'a fɔ ko a bɛ sinsin kosɛbɛ an ka kanw baarali kan kosɛbɛ n bɛ fɛ k'a dɔn labɛn min sabatilen bɛ o ko la n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ se k'i jigi sigi a kan k'a fɔ sini an ka kanw a bɛ se ka kɛ fɛn ye fɛn min bɛ se ka jamana nafa don n'a nataw la. Adel Samake ye ɲininkali kɛ yani an b'a fɛ ka yɛlɛma min kɛ est-ce que o 24 mois in la est-ce que a bɛ se ka kɛ o de y'a ŋaniya ye an bɛ min ɲini Ala fɛ a k'an dɛmɛ o la maliyɛnw fana fɛ u k'u cɛsiri n y'a fɔ n ka intervention la tubabukan ko à partir du 7 juin fɛn bɛɛ bɛna accélérer parce que ko caman bɛ an kun y'a boloda comme an kun bɛ négociation la an kun t'a fɛ k'a bɔ kuma wɛrɛ ka na bɔ a la CEDEAO nɔfɛ o de kama a ye fɛn caman labɛn a ma bɔ n'a ye mais à partir du 7 décret in publiera k'a yira maliyɛnw la ko an ka sira min ta président ye kalo 24 min fɔ san 2 in an b'o sira kan parce que o de b'a kɛ Mali kura a fondation bɛ se ka sigi segin ka na k'a la tuguni san 5 kɔnɔ an kun b'a fɛ k'a sinsin fo ka premier étage deuxième étage troisième étage jɔ comme ça président kura bɛ n'i sigi a bɛ jamana diriger normalement gɛlɛya caman bɛ yen ale t'u gérer tuguni a tɛ sécurité ko gérer a b'a sɔrɔ armée organisée len don ka ban o b'a sɔrɔ sariyaw dilanna ale bɛna ka jamana gouverner ka taa gɛlɛya sɔrɔla an ko sisan an ka dɔ bɔ an ka ambition la a soubassement kɔni o kɔni an tɛ se k'o négocier parce que ni fondation ma sigi ka ɲɛ foyi tɛ se ka k'a ni président wɛrɛ nana mankan bɛna wuli a nɔfɛ sécurité ma sinsin mankan bɛ wuli tugun coup d'état wɛrɛ bɛ kɛ donc o de y'a kɛ président ko san 2 kɔni an tɛ sigi o kɔfɛ bon maintenant kabini mars 2022 kabini février an kun commencera ka baara kɛ o n'an kun bɛnna ko dɔ k'an kun b'o bɛɛ bɔ kɛnɛma o mais comme u ma fɛn fɔ an fana tor'o la aw y'a ye sisan organique sariya bɛ CNT la le comité de suivi des assises nationales a bɛ sigi a tɛmɛ a sariya taara chronogramme an kun ye baara kɛ a b'an bolo CEDEAO yɛrɛ b'a kalama o ne ɲɛ bɛ maa caman la journaux la non sisan comme u ye u ka chronogramme publié comme u ye u ka délai di a b'an bolo a ye comité 2 sigi comité politique min bɛ présider ministre des affaires étrangères ani comité technique ministre de l'administration territoriale parce que an t'a fɛ tuguni an ka problème mɔgɔ wɛrɛ k'an ka commission présider n'a bɛ Mali concerné fo maliyɛnw k'a présider o fana bɛ baara la o hali décret in publiera don min na o dugusɛjɛ u ye réunion kɛ u yɛrɛ ko alhamdulilayi ko sisan vraiment ko gɛlɛya bɔra bɛɛ kan a y'a faamu donc waati minnu bɛna dɔgɔkun damadama minnu bɛna aw yɛrɛ bɛna ko bɛna accélérer en tout cas o de y'an ka ŋaniya ye maintenant o fana se ka sira sɔrɔ ni maliyɛnw dɛmɛ ma kɛ parce que la première année la an ye caman kɛ sama-samali la o organique ni ani assise nationale u kan ka sigi sabini mois d'août mais comme président ko a ma an ka ko bɛɛ kɛ maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an tora boliboli la caman nɔfɛ u ko k'u tɛ na k'olu bɛ na dɔrɔn n'an ko organique t'a la
k'olu bɛna ni assise t'a la k'olu bɛna ni yuruguyurugu kɛlen y'a dabila an ka élection kɛ dɔrɔn an tora o boliboli la a ye kalo 4 perdu mais an m'o perdu parce que an tun b'a fɛ diɲɛ bɛɛ ka kɛ seere ye ne kɔfɛ président yɛrɛ jiginna ka bɛɛ wele caman ko k'u tɛ na parce que peut-être plan wɛrɛ b'u bolo donc o ɲɔgɔnna kana sɔrɔ tuguni o de kan n bɛ welewele kan bila ka taa maliyɛnw o 2 ans in taara an ka sira ta ka taa à 100 à l'heure ni ɲɛ bɛ journaux la bi dɔ bɛ k'a fɔ k'olu tɛ sɔn organe unique ma tuguni ou bien n'a bɛ sigi f'a ka kɛ min ka di a tɛ organe unique k'a ka to kɔrɔlen n b'o campagne n b'o ye parce que caman taara fɔ CNT la k'olu ma associé k'a sɔrɔ bɛɛ kun welela o président yɛrɛ de mɔgɔ y'i ban ka na ala barika la président du CNT fana wulila comme le président a demandé ka taa incluser o bɛɛ la dɔ ko k'olu tɛ sɔn fo sariya in gouvernement na ni sariya in fo ka yɛlɛma ko ko caman b'a la premier ministre tɔgɔ kana fɔ a la ko seni in tɛna baara bɛɛ kɛ a ka kɛ kɔrɔlen k'a ka to administration bolo c'est-à-dire ka kumaw fɔ comme si premier ministre ni ministre dɔ bɛ sama-samali tɛ yɔrɔ si la maliyɛnw de y'a fɔ fo organe unique ka sigi assise y'a validé donc n'o sariya votera sisan organe unique bɛ sigi préfet ni gouverneur les 99% des gouverneurs sont nommés aujourd'hui 60% des préfets et sous-préfets sont nommés les réfugiés sont en train de retourner des dispositions sont en train d'être prises maintenant mɔgɔ minnu sɔnna ka segin u ka yɔrɔ la u ka segin u ka se k'u lakana o baara bɛɛ sen na tout ça ça va s'accélérer dans les mois à venir pour que yanni san kelen an ka se ka sigi k'a fɔ maliyɛnw sisan a y'an labɛn élection bɛna kɛ dans 8 mois bɛɛ bɛ k'i labɛn donc an b'o baara de labɛn Diallo ko école ani rentrée scolaire u ye chinois ka ziiri dɔ fɔ tubabukan na n bɛ segin a kan bamanankan na u k'a faamu a bɛ 150 bɔ chinois faama dɔ tun b'a fɛ ka wuli ka kɛlɛ k'a ka voisin nɔfɛ k'a ka jamana ka dɔ fara a ka jamana kan a ka conseil dɔ fɔ ko faama kana kɛlɛ in wuli n'i ye kɛlɛ in wuli a bɛ mɛn kɛlɛ bɛ daminɛ don min na an b'a dɔn mais a bɛ ban don min na an t'a dɔn a filanan n bɛna nafolo caman ni sɔrɔdasi caman perdu a la a bɛ se ka mɛn san 100 n bɛ min conseiller e ye an k'an jija an ka baara kɛ n'an ka soft an k'u ka école tiɲɛ u bolo k'u ka école tiɲɛ a filanan an ka to k'aw ɲɛmɔgɔw ka wari d'u ma k'u corrompu corruption ni yuruguyurugu ka don u ka gouvernance la an b'an sigi yanni san 20 n'an wulila o b'a sɔrɔ o jamana ninnu a bɛɛ ye kunfin an ɲɛmɔgɔ ye zone ni yuruguyurugukɛlaw an b'u ka jamana minɛ tile kelen an ma se an ka kɛlɛ kan mɛn an k'o de kɛ a y'o de conseiller a ka ɲɛmɔgɔw ma donc mɔgɔ min b'o kalama an dun bɛ kalan an b'a dɔn fɛn caman bɛ ka kɛ Mali la bi caman t'a dɔn pourquoi an bɛ sira sɔrɔ parce que an bɛ expérience caman dɔn min kɛra jamanaw la an b'o lajɛ o kana kan na o de kama kabini fanga in sigira président ko k'ale b'a fɛ examen ninnu ka se u ka kɛ fɛn o fɛn n'a bɛ se ka kɛ ekɔlidenw école karamɔgɔw a ka k'u ye est-ce que u b'a dɔn enseignement supérieur u ka l'heure supplément de 2018 2019 2020 a bɛɛ kun ma sara o u ko f'a ka sara sisan ne ye kɔɔri ko f'aw ye sisan wari kun ma sara sur plusieurs campagnes 80 milliards président ko k'o ka sara o de la sisan i y'a dɔn IEMA bɛ condition dɔ place ko n'i bɛ l'impôt ni fɛnw taxe min mara i ka jamana kɔnɔ min bɛ taa saraw ni fɛnw la a man ka tɛmɛ 35% kan Mali bɛ fo 46 pour 48% o bɛɛ kɛra pour que l'école ni baara ka se ka kɛ maintenant waati dɔ bɛ se gouvernement bɛna sigi ni syndicat le forum social a nafa de y'o de parce que an b'a fɛ n'an bɛ décision min ta o y'a sɔrɔ maliyɛnw bɛɛ y'a faamu n'u y'a faamu a majorité bɛ sɔn ma ani syndicat wo i maa wɛrɛ wo
Maintenant, mot de Bessoro, même pas Foukoulou Tesson. Ça, c'est tout. Il y a toujours des gens qui ont de boulot. Parce que moi, je ne vais pas faire transition d'Afrique. A te voulu qu'à Fouka va faire d'Afrique. Aba Fouko vraiment en son transition, transition ka barakani, mais prémisse de mani. Transition inkani, mais Sarah de Medi école Karamokoma. Transition inkani, mais Ninde Medi Obeka Mouhakli. Transition inkani, mais il y a la vie chère. Obéfé ka do Mouhakila pour que Kamaga Damadamo sur même si Awulika Manga Wuli Jamana Kono, Obeka école qui. C'est-à-dire, on peut combiner ça minouké, ambo famou. Donc, au de kama ambeta malion fait, ambe nyefouye, ambu convaincu pour ou ka son ou ka famou. Nous la famou sona, au de que majorité betu gouvernement ka. C'est pourquoi allemand ka fondation do. Il y a comment faire. Ku ka binifo kidal fo kai. Ku e malion ku e keme o kemeta. Bi konontini duru ko kulu sona gouvernement ka kanyi. Hasimi kitabe baramina ko kanyi uluma. Et le gouvernement du Mali sera Afrique labi. Gouvernement démocratiquement il est. Donc, au décama, ne connaît pas minfo. M'be l'école syndicale fo. M'ba fouille drone. Fait un beau fait ni gouvernement baissé cassero. Abadi école ma. Comme abadi l'armée ma. Comme abadi Sénégal ma. Parce que au domaine saba, ani santé, nous le madla, jamanati. Et donc, quand on fait mindo amba nyanabo doni. Vous savez, à l'indépendance, parce que Mali là, il y a une histoire de doni. À l'indépendance, doku kanga kankelenta, ka ke Malion bekay. Président Modibo ko, ako aita doni. Anga jamana masigi kanko bena ni mangan do jamana kono parce que jamana fando be se ka wuli ka fo ko u ba fa ka jamana shiedo ka kanga ka jagwa ka siguluka u be se ka ke sababu e ka mangan wuli jamana ko kanga barke ni tubabu kan fo anga labe munde sora la kofe kan nani sugandira bamanaka koroboroka flanka ani budameka. Parce que l'Arabuka c'est venendo, qu'a étudié, qu'a seben. Après, à Forakou, Mouka école qui est à la base dans leur langue. Mais ta machine de dama c'est ça. Bourdame, par exemple, ou ka Kamboubou, tu finis, allez c'est belendo amena. Ni nana fouye aussi ça, nintoy, koroboro kanta parce que de c'est belendo. Faut ka. Et après quand on y mange jamana kono. Donc, il veut dire que tu as la petite région là. Où tu as fait une placante. Hali kai marala, mugo ta donc kunita kai marala, mugo be où tu fais une marcante ou bien flacante. Donc, jamana be labe. Jamana ou do be, aka geleumbolo, aka nogoubel. Par exemple, ni Rwanda ta. Où les peuples kele, kan kele, culture kele mogo retard pour ka manga wula uni no fe donc aka no ko ubolu uka président kana ka fo si anga tuba uka anga kanta ka sebe France fleni ambe France ka minfo uya jagwa de ka sigi France lawo minu ko kulu se u jagwa ka kwa kuma dabla dobe halifi ube protestation la bereto ni korsunu ambe gela mi bambulo priorité mi bambulo bi autant permet transition kono ange okuma wuli. Par contre, président ko kuka programme d'au-delà, programme de la culture à nos valeurs, anga lada koro au kadla, anga kan anga laben yoro la buse ka kalanke. Président konga histoire kono ma woma na ye ɲuman kɛ Mali la n'a tɔgɔ dɔnnen don kabini lawali fo bi an ka baara kɛ k'u bɛɛ recenser pour que k'u réhabiliter fo le Mali contemporain la pour que Malien ka se ka fiyɛrilen don n'u ye maa caman bɛ yen u b'a fɔ ko Firoun Soni Ali Ber Sunjata Keita après u b'u jɔ i n'a fɔ olu dɔrɔn de kɛra Mali mais a caman bɛ yen n'i ye siya o siya ta u ka maabaw bɛ yen
président ko kan ka recherche kɛ u bɛɛ ka dɔn pour que a ye 11 novembre ta k'a kɛ la journée des chefferies traditionnelles des autorités traditionnelles o bɛɛ ye ka sigi pour que an ka laada n'an ka fɛnw k'u don mɔgɔw hakili la hali n'an bɛ constitution minnu dilan an hakili la an b'a fɛ an ka jamana ka laada ye an bɛ min fɔ u ka dɔn ka constitution la donc o baara de bɛ sen na dɔɔni dɔɔni k'an bɛ se ka don kalan la yɔrɔ min na ni Kidal don n'a bɛ se ka don Budamɛkan la ni Gawo don a bɛ se ka don Kɔrɔbɔrɔkan na yɔrɔ minnu bɛ bamanankan fɔ n'a bɛ se ka don u ka kan la ka mɔgɔw labɛn dɔɔni dɔɔni peut-être waati dɔw bɛ se génération wɛrɛ bɛna kɛ min bɛna problème résolu k'a sɔrɔ mankan ma wuli a la donc o de bɛ sen na bi pour que o k'a faamu nous on n'est pas alphabétisé dans nos propres langues an k'o kɛ fɔlɔ ni intellectuel bɛ alphabétisé ale yɛrɛ ka kan la o bɛ ko nɔgɔya denmisɛnninw ma ko fɛ de hakɛto b'a la sali ala Muhamadu